Ni waati na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw sɔgɔlen don dɔgɔkun kibaru de la kunnafoni telima ale sanfɛ min présentélen don aw denkɛ ni aw balimakɛ fɛ Danbele Mohamed Kumatigi. Kunnafoni daminɛ la an bɛ kunnafoni in daminɛ an yɛrɛ fɛ Kayiba Jabate. I b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye an ka monsieur le maire mairie min bɛ yan a maire ko k'a da Kayi a n'a lamini bɛɛ lajɛlen tulo kan ko fɛn mun ye minnu m'a kɛ kɔɲɔkɛla nin waati in kɔnɔna la ko a yamaruyalen tɛ maa si ka cortège jama la tugun kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ kɔ ko ka taa n'a ye mairie la min ɲɛlaɲininen don mobili maa caya cogo a kana tɛmɛ mobili 2 kan ka na kɔɲɔmuso dan naani ka tila ka segin ni kɔɲɔmuso ye mais fɛn minnu bɛ cortège yɛrɛ kɛ k'a daminɛ dugu kɔnɔna la fo ka taa se mairie so kɔnɔ ka bɔ mairie so kɔnɔ ka taa dugu kɔnɔ ko ka dugu kɔnɔ yaala kɛ ni cortège k'a daminɛ moto sen 2 moto sen 3 fo ka taa se mobile ma ko nin bɛɛ lajɛlen interdit don k'a ɲininen don bɛɛ fɛ maa o maa ma kɛ nin kunnafoni in mɛnba i ka sariya in labato maa o maa n'i ma sariya in labato n'i ye sariya in sɔsɔ da la k'a fɔ ko i ye wale kɛ donc sariya ye min fɔ ko ka ɲangili min kɛ a bɛ taa k'i sɛgɛrɛ n'i ye monsieur le maire ka communiqué ko k'a da Kayi a n'a lamini bɛɛ lajɛlen tulo kan d'accord donc nin waati in na hali ka bi kunnafoni telima an b'ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni an bɛ to an yɛrɛ fɛ faso Maliba in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ k'a daminɛ avril kalo tile 25 attaque min kɛra i b'a ye k'a fɔ depuis attaque in kɔni kɛra faso tigilamaw n'o ye finitigiw ye fɛn mun ye Niger ka fara Mali ani Burkina AES jamana sɔrɔsiw ka fara Irisi sɔrɔsiw kan ni ka fara faso Maliba sɔrɔsiw kan u kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ka taa fɛn mun ye nord yanfan na banbati minnu bɛ yen maa minnu ye nin wale in kɛ ka taa tɛgɛ da a maa caman kan k'a maa caman neutraliser i b'a ye k'a fɔ banbati ninnu tun bɛ taa fo banbati maa 12 ɲɔgɔnna la nka i b'a ye yɔrɔnin kelen fɛn mun ye 4 ye u ye o bɛɛ lajɛlen neutraliser ka fara moto caman kan ani maramafɛnw fana caman ani bomujugu i b'a ye k'a fɔ mobili dɔw bɛ yen ko kamikazi u kɔni o 2 u bɔra o ɲɔgɔnna kan olu kɔni tun labɛnnen don éclater ka manga u ye o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a bɔ yen fɛn mun ye mobili pick-up caman ani ka fara moto 100 ani kɔ kan fɛn mun ye an ka sɔrɔsiw ye u kɔni wulikajɔ boloda nin baara in kɔni kɛra nisɔndiyaba ye an bɛ waati min na i ko sisan faso Maliba kɔnɔna la donc hali ka bi kunnafoni telima an b'ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni telima an bɛ taa Sebabugu i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye an ka teninitigilamaw n'o y'an ka faso armée ye u kɔni wulikajɔ boloda Sebabugu kɔni a kɔni kɛra nisɔndiyaba ye Kita mara la i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye banbatiw tun u yɛrɛ kɔni tun lafiyalen u bolo k'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen k'u bɛna labɛnw sabati ko kura k'a fɔ ko u degelen min na k'a fɔ ko u bɛna o ɲɛ sɔrɔ an ka armée u kɔni taara cu u kan u yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ ko armée bɛ na nka armée ka kɛlɛkɛcɛ minnu bi sanfɛ olu ye frappe k'u kan kosɛbɛ minnu yɛrɛ bɛ duguma olu kɔni taara k'a sɔrɔ sanfɛmaw kɔni tilala u bɛɛ lajɛlen na fɛn minnu ye maa damadamani olu kɔni sera ka 5 don fiɲɛ la an bɛ waati min ko Sebabugu sisan Sebabugu ko ni kɔni u nisɔndiyalen don u bɛɛ lajɛlen ko ka armée fo dante foli min na an bɛ waati min na iko sisan donc hali ka bi an bɛ kunnafoni telima an b'ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni telima an bɛ taa Bamako Ɲare i b'a ye k'a fɔ avril kalo tile 25 tɛmɛnen Sadio Kamara n'o ye ministre de la défense ale ka fali i b'a lɔ a ka fali in kɔni a kɛra fɛn ye fɛn min n'a ma dogo faso Maliba in kɔnɔ nka kɔni sɛgɛsɛgɛliw bolodara sɛgɛsɛgɛliw u donna womisɛnnin caman la yirala k'a fɔ fɛn mun ye Dr Omar Mariko ni bɛɛ lajɛlen b'a ye bɔlɔlɔsiraw kan a tun famana nka a labanna ka bɔ nin waati na sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko Omar Mariko sen bɛ ko in na sabula a ka vocal dɔ bɛ WhatsApp kan vocal in kɔni ye fiti kɛ a bɛ fan bɛɛ lajɛlen na a bɛ ka kuma minnu fɔ bɛɛ lajɛlen y'a mɛn siga kɔni kelen don a la nin waati na wa maa t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na o fana tɛmɛnen ma kɔfɛ ka bɔ fɛn mun ye le guerrier avocat maître Muntaka Tall se kɛra ale fana ma u taara ka taa a minɛ fa a ka denbaya la ka téléphone sɔrɔ a bolo ka téléphone purti a la communiqué y'a fɔ cogo min na o fɛn min ye maa minnu nana Muntaka Tall min na u ɲɛda datugulen don u fan bɛɛ lajɛlen datugulen don maa t'a dɔn maa nasɔn mun don wa u nana mobili finman ni mobili jɛman min fana na numéro den kelen a t'a la dɔw yɛrɛ u dama kasi k'a fɔ ko bɛnbaliya tun bɛ a muso ni maa minnu cɛ k'olu ka maaw de nana cɛ nka maa yɛrɛ t'a dɔn fo a bɛ faso de bolo ou bien a bɛ maa wɛrɛ de bolo fɛn mun ye Muntaka Tall ka denbaya a muso a n'a a denw u bɛɛ lajɛlen kɔni ye wulikajɔ boloda k'a jira k'a fɔ k'olu fa bɛ yɔrɔ min na ou bien olu cɛ bɛ yɔrɔ min na ko k'a yɔrɔ f'u ye sinon olu kɔni sigilen don u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na n'o ka sɔrɔ a minɛlen don jamana ɲɛmaaw de fɛ ko jamana ɲɛmaaw ka a yɔrɔ jira olu la pour que u n'u fa ka se ka ɲɔgɔn ye an bɛ waati min na ko sisan denbaya kɔni ye wulikajɔ kɛ o de kɔni sɛbɛnnen bɛ communiqué la an bɛ waati min na ko sisan donc hali ka bi an bɛ kunnafoni telima an b'ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni telima an bɛ taa Nigeria n'an taara Nigeria i b'a ye k'a fɔ ni kɔni ko kɛra kabakoba ye Nigeria jamana kan i b'a ye k'a fɔ ni muso in a tun furula nka a ye san 14 de kɛ a ka furu la a ma deli ka den sɔrɔ don si nka i b'a ye k'a fɔ o don na a tun lajɔlen don kɔnɔbara la o don na a ka jiginni kɔni kɛra duwako in kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ a bangena den 5 de la ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ lajɛlen ye denkɛ ye nka den ninnu ma se a ma se k'u bange u
u lajiginna ni césarienne de césarienne kɔni kɛra muso in na a kɛra ko ye ko min n'a diyara muso in cɛ ye kosɛbɛ a kɛra nisɔndiyaba ye denbaya la nka i b'a ye k'a fɔ muso in maaw yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka ko olu ma deli ka ni ɲɔgɔnna ye maa bɛ se ka jigi 2 na i bɛ se ka jigi 3 na mɛ ka jigi 5 bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ lajɛlen donc nin waati in na muso in kɔni a nin tora césarienne na sabula u y'a césarienne de k'a la pour que ka se ka den duuru in kɔni u bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ basi foyi t'u la wa bɛɛ lajɛlen ɲɛ cɛ ye an bɛ waati min na ko sisan Nigeria. Donc kunnafoni telima hali ka bi an b'a ale sanfɛ kunnafoni telima an bɛ taa Zimbabwe n'an taara Zimbabwe i b'a ye nin kabako in kɔni kɛra yen kabako fadunuya fanfarankaba nin ye maaw dabali ba o kamana na i b'a ye k'a fɔ Zimbabwe ni an balimakɛ in kɔni n'a a balimamuso u tun ka di ɲɔgɔn ye kosɛbɛ sabula furu tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ u tun bɛ furu la u yɛrɛ voyage boloda ka taa Afrique du Sud ɲɔgɔn fɛ u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ u ye min kɛ Afrique du Sud a bɛ kalo 2 ɲɔgɔnna bɔ nka o kalo 2 ɲɔgɔnna la i b'a ye k'a fɔ an balimakɛ in jaja dilan tun tɛ ka tɛmɛ ale ni a furumuso cɛ nka u nalen furumuso in ma se ka o de kun u selen Zimbabwe furumuso in kɔni u sera yɔrɔ min na furumuso in ye minɛnw ta ka taa bɔ u fɛ yen i kanto cɛ ma k'a bɛ taa bɔ u fɛ yen a taalen u fɛ yen a sɔrɔla ka kuma ɲɛfɔ a balakaw n'a falakaw ye k'olu ka taa fɔ cɛ vraiment ko furu min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko furu in ka sa o kuma in kɔni mɛnlen an balimakɛ in fɛ o ma se ka bɛn ale ma cogo si la ale ye wulikajɔ boloda ka taa muso in bara ka muso in nɛgɛ ka a sɛbɛla kumaw kɔni bɛɛ f'a ye muso in kɔni sɔnna ja ale n'a kɔnɔko bɛ ɲɔgɔn na muso in nana ka na ale fɛ yen waati min na sufɛ a ye muso la kunu sɔnna la ka a dala ɲininka muso ko ayi k'ale tun diminen don ko ayi ko ale tun diminen tɛ ko sabula ko n'i y'a ye muso in bɛ ka nin fɔ k'i b'a sɔrɔ k'a ni cɛ wɛrɛ de bɛnnen don a la an balimakɛ kɔni ma don fila la i yɛrɛ di muso in ma ka muso in ti k'a ti fo ka taa fɔ muso in yɛrɛ nin kɛnɛ karabala a bolo muso a ye muso ti fo ka a muso fa a yɛrɛ furumuso sabula ko muso y'a bɔ a da k'a fɔ ko furusa ko ka kan u ni ɲɔgɔn cɛ sabula furu dabɔra min kama ko tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye an balimakɛ in ye a kɔni bɛ sariyatigiw ka bolo kan an bɛ waati min na i ko sisan Zimbabwe kunnafoni telima ale sanfɛ a ye to sɔgɔlen kunnafoni telima dɔgɔkun kibaru la an mana kɛ nin ja in sɔrɔla aw ka ja in jɛnsɛ ka taa diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnyala minnu bɛ yen n'u tɛ tubabukan mɛn u ka se k'u ta fɔ ni nafa dɔn kunnafoni na